ye bamagati bi konoton ani kelen honi faga ani o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ min ye colonel Abdoulaye Maiga ye ale kɔni bɛna premier ministre Choguel Kugala Maiga kɔni nɔra bila wagati kɔni dɔ kɔnɔna la ani o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ Gawo a yirala k'a fɔ ko radio so dɔ kɔni bɛ yen nɔ tasuma ka kasara kɔni kɛra ye ani o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ Côte d'Ivoire jamana finitigi minnu minɛlen b'an fɛ n'o olu kɔni bɛ 49 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ maaw bɔra Côte d'Ivoire ka na kuma ɲɔgɔnya walasa olu bɛ se ka bila cogoya min na an balimaw aw bisimila ye an ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛna an da don ni kibaruya ninnu kɔnɔna ka walawalaw ye ayiwa kibaruya fɔlɔ o de ye k'a fɔ ko an ka finitigiw olu ka baara dɔw kɔni okumu kɔnɔna la ko olu kɔni sera ka banbagati 91 kɔni faga ayiwa kibaruya minnu sera ma o la olu y'a yirana k'a fɔ ko k'a daminɛ utikalo tile 4 kɔnɔna fo ka taa bila utikalo tile 20 kɔnɔna finitigiw ka baara dɔw kɔni okumu kɔnɔna la ni an b'a fɔ o baara ma kɛlɛsigi n'o ye k'a fɔ ka majugu kɔni gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ baara ninnu senfɛ n'o o bɛ dɔgɔkun 2 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni baara bɔ ko u ye baara caman kɔni kɛ o baaraw de kɔnɔna la ko u sera ka majugu 91 kɔni faga wa majugu caman kɔni bɛ o joginna ani mun y'u bololamina caman ye o kɔni minɛra an ka finitigiw kɔni fɛ ayiwa ko ni baara ninnu yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔw wɛrɛ fɛ kabini min ye tesi dugu yɛrɛ kɔnɔna la ni banbagati wale kɔni taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma an ka finitigiw kɔni ni banbagati ninnu kɔni nɔ minɛ kɛrɛnkɛrɛnna u ka pankurun kɔni na o de kun na yɛrɛ k'a fɔ ko tesi mara la ko utikalo tile 10 kɔnɔna la finitigiw kɔni ye banjugu dɔw kɔni nɔ minɛ olu kɔni nɔ minɛ a yɛrɛ k'a fɔ ayiwa ko o kɔnɔna la kulu kɔni sera ka banbagati 8 kɔni faga wa min yɛrɛ ye marifa mugu kɔni caman kɔni minɛra ani banbagati ninnu kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni ko min ye utikalo tile 13 kɔni kɔnɔna ye ko kɛrɛnkɛrɛnnana Sofara mara kɔni na finitigiw ni banbagatiw kɔni karila ɲɔgɔn na n'o okumu na ni banbagati 5 kɔni bɛ yen nɔ o kɔni sara ko 4 bɛ yen nɔ olu kɔni joginna ani o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye utikalo tile 14 fana kɔnɔna ye min Godoware kɔni mara la n'o o yɛrɛ ni Mondoro kɔni man jan kosɛbɛ ko o kɔni na a yɛrɛ k'a fɔ ko 22 ye ko olu kɔni fagara ani 2 la a yɛrɛ k'a fɔ ko Umar Angoiba ni ale ye majuguba dɔ ye ani kɔsɛ na yɛrɛ k'a fɔ ko ale sara ko o ka maga 10 kɔni kun bɛ ani maa 22 kɔni na ayiwa hali bi min ye finitigiw ka sɛbɛn kɔnɔna ye ko hali bi Mondoro mara la Ɲagasagu ale kɔni kɔnɔna la ko u ye majugu 37 fana minɛ yen nɔ olu faga hali bi Mondoro mara la a yɛrɛ k'a fɔ tuguni ko maaw kɔni fagalen kɔfɛ ka bɔ yen ko an ka finitigiw sera ka ni majugu ninnu kɔni ka mobili 2 kɔni minɛ ani moto caman ni moto ninnu yɛrɛ kɔni bɛ taa 30 kɔni na wa min yɛrɛ ye angɛrɛ bɔra kɔni 8 ye ko o minɛra u bolo min kɔni ye esansi bidon 3 fana minɛra u bolo ani marifa mugu caman kɔni o minɛra ka bɔ ni magofɔlen ninnu kɔni bolo hali bi lakana kɔni okumu kɔnɔna la ni sɛbɛn kelen kɔnɔ a yɛrɛ ka fɔ tuguni min ye utikalo tile 18 ye Dumboli kɔni mara kɔni na n'o fana ni Sofara kɔni ma ja a yɛrɛ ka fɔ tuguni ko an ka finitigiw ye borokari majugu dɔw kɔni kan min yɛrɛ ye majugu ninnu ye ko u taara n'u ka su caman kɔni ye ayiwa ko ninnu kɔni faralen ɲɔgɔn kan o de nana ni fo 91 kɔni ye o y'a ye an ka finitigiw sera ka su mun kɔni minɛ nka ko majugu ninnu kɔni taara n'u ka su caman kɔni ye ko olu kɔni t'a dɔn u taara ni hakɛya min ye ayiwa hali bi ni sɛbɛn kelen kɔnɔna la ko ka yira k'a fɔ Minanga mara la ale ni kɛrɛnkɛrɛnnana Ɲɔnɔ ani Jabali kɔni fanfɛ ni ye mɔgɔw kɔni tun y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni sirannen don kosɛbɛ ko ka sababu kɛ majugu kɔni bɛ ka jatigɛ wale ta ka ɲɛsin olu ma o de kun na olu ka sɛnɛ kɔni bɛ ka k'u bolo kɔnɔnɔ gɛn sabu u t'a dɔn u bɛna sɛbɛn kɛ cogo min na finitigiw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ baaraw bɛɛ lajɛlen na ko wa u ye baaraw sigi sen kan walasa ka ni majugu ninnu gɛn ka bɔ yɔrɔ kɔfɔlen na ko min yɛrɛ ye nin dugulamɔgɔw ye ko bɛɛ lajɛlen ka taa i ka ci la ko sabula olu ka baara ninnu okumu na ko majugu caman kɔni bolila wa ko min ka taa fɔ ko samiya kɔni banna ko olu tɛ bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen na ko u bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ walasa majugu ka taa ka bɔ yen ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ ko colonel Abdoulaye Maiga ni ale yɛrɛ kun ye gouvernement ka kuma lasela ye ko ale bɛna premier ministre Choguel Kugala Maiga kɔni nɔrɔ bila kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ ko kabini dɔgɔkun jan tɛmɛnen min ye Choguel Maiga ye a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni fari kun man d'a la kosɛbɛ ko bana kunkurunin kɔni b'a la ni a ladalen kɔni don o de hukumu kɔnɔna la a kun yirala k'a fɔ ko a bɛ dɔgɔkun kelen kɛ min ye so k'i lafiɲɛ o lafiyabɔ ninnu de hukumu na kunu kari don jabaraninw na a yirala k'a fɔ ko Abdoulaye Maiga kɔni bɛna ale kɔni nɔrɔ bila fo ka taa fɔ an ka premier ministre Choguel Maiga a ka nɔgɔya tuma min na ayiwa Abdoulaye Maiga bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ale kɔni kun ye ministre ye hali bi
kamini coup d'état kɔni kɛlen ale ye ministre ye wa ko o tɛmɛnen ka bɔ yen ale de gouvernement kɔni ka kumalasela kɔni ye ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala ka lafiya di an ka premier ministre Choguel Mayiga kɔni ma ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko Gawo dugu kɔnɔna la Gawo arajo so fɔlɔ ko tasuma ka kasara dɔ kɔni ye o sɔrɔ ayiwa kibaruya minnu sera ma o kun na olu yɛrɛ nana k'a fɔ ko uti kalo tile 19 kɔnɔna la Gawo dugu kɔnɔna la ko ye arajo so dɔ bɛ ni ale yɛrɛ tɔgɔ arajo nata ni ale ye arajo fɔlɔ ye Gawo yɛrɛ kɔni dugu kɔnɔna la ko tasuma ka kasara dɔ kɔni y'a sɔrɔ wa ko o kasara in yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la ko kuran kɔni sababu kɔni don ayiwa ko tuma min na tasuma kasara in kɔni daminɛra ko ci kɔni bilara an ka sapeur pompier mɔgɔw ma ko olu kɔni y'u fanga bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka tasuma in kɔni faga nka ko tiɲɛni caman kɔni kɛra nka an bɛ wagati min na ko bi maa kɔni ni ma to a la mais min yɛrɛ kɔni ye arajo kɔni kɔnɔna minɛnw ye ko o bɛɛ lajɛlen kɔni jenina ka kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ ma bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Côte d'Ivoire jamana kan a yɛrɛ k'a fɔ ko délégation kɔni dɔw bɔra yen k'i kun ɲɛsin Mali kan walasa u kana kuma ɲɔgɔnya ka yira k'a fɔ u ka finitigi minnu minɛlen bɛ an fɛ yen walasa u bɛ se ka bila cogoya min na ayiwa kibaruya minnu sera ma kuɲɛla olu yɛrɛ k'a fɔ ko min ye uti kalo tile 19 ye ko délégation dɔ kɔni bɔra Côte d'Ivoire k'u kun ɲɛsin Mali kan k'u bɛna kuma ɲɔgɔnya la ayiwa a yɛrɛ k'a fɔ ko o délégation na diinɛ ɲɛmɔgɔ caman kɔni tun b'a la ko u bɛna Mali la walasa u ni Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw ani ladalatigiw bɛ se ka sigi ka kuma ka delili kɛ walasa min yɛrɛ ye u ka finitigi 49 bɛ an ka jamana kɔnɔ walasa olu bɛ se ka bila cogoya min na ayiwa an kɔni bɛ wagati min na bi kuma ɲɔgɔnyaw kɔni daminɛra nka an ma jaabi kɔni sɔrɔ a ko la ni min bɔra la an n'o fɔ a ye an ka kibaruya nataw kɔni na ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bidon kibaru ye ka da o kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn